Burkina Faso ka filancɛ fanga kura min bilara sen kan kabi septembre kalo tile 30, n'o kɛra sababu ye ka fanga di capitaine Ibrahim Traoré ma, olu ka ɲɛmaaw ye jamanadenw kafo ɲɔgɔn kan, an bɛ wele ko assise nationale, yaasa ka se ka lunatɛmɛ fanga ka sɛbɛn kura dɔ bila sen kan min ye charte de la transition ye. Jamanaden hakɛ 300 minnu bɔra faso fan 4 bɛɛ ra, olu le bɛ tari kɛra nin tile 2 sigikafɔ nin na, min laban bɛna kɛ ka se ka filancɛ fanga ɲɛmaa kura sugandi. Capitaine Marcel Meda le kumana fangakura ɲɛmaa capitaine Ibrahim Traoré tɔgɔ ra. Il nous faut taire nos différends. An ka ɲi k'an ka ŋunuŋunu kumaw bɛɛ lasa, k'an ka hakilinata baarakɛmaw fara ɲɔgɔn kan, min bɛna se k'a to an ka faso maana gafe kura sɛbɛn. Tigɛnɔnbila min kɛ ka kɛ lunatɛmɛ fanga ka sariti kan, hali u ka baara banni kɔ, ale bɛna kɛ ko kura daminɛman ye min bɛna se k'a to an ka hɛrɛ sabati an ka jamana kɔnɔ. Jibo, n'ale ye Sahel mara ka dugu dɔ ye, ale ka masasiya bɛ tari kɛra nin sigikafɔ nin na. Politiki maa gwansanw bɛ se ka nin filancɛ fanga nin mara ɲɛnama, nka ne fɛ an ka ɲɛmɔgɔya di finitigiw yɛrɛ le ma. Olu le ye fanga dafiri, ayiwa a danganin dɔ fana, olu le fana ka se ka nin filancɛ fanga nin ladon. Kamasɔrɔ sigikafɔ b'a sen kan Wagadugu ka bulonba kɔnɔ min ye salle de conférence ye, kɛnɛma fasodenw bɛ girinkajɔ ra ka wajibiya ko olu tɛ fɛ ka maa wɛrɛ tɔgɔ mɛn filancɛ fanga nin ɲɛmaaya kunna ka bɔ capitaine Ibrahim Traoré kan. Révolutionnaire Diri tun bɛ nin maa kɔfɔlen ninnu cɛma. An bɛ waati min na, capitaine Ibrahim Traoré nana ka na Burkina bɔ a bɛ gɛlɛya min na nin. Wala kɔfɛ Burkina jamakulu bɛɛ lajɛlen ko mako bɛ Ibrahim Traoré la. Ibrahim Traoré fana y'i kanbɔ anw ma k'ale mako bɛ peuple ka soutien le. Wala kɔfɛ jamakulu nana bi sɔgɔmada in na. Mais n'o ye tɔgɔ wɛrɛ fɔ min tɛ capitaine Ibrahim Traoré ye, ne falila min na, an n'u m'a kɛlɛ, olu de y'a kɛ. Nin sigikafɔ nin b'a kuncɛ sini sibirilon. Capitaine Ibrahim Traoré tun y'a fɔ a ka fanga tatuma na k'ale y'u fɛ filancɛ fanga ɲɛmaa ka di maa gwansan walima sorodasi de ma. Nin tun ye Kadɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.